I n'a fɔ don o don sɔgɔma Ousmane Sissoko n'a tɔɲɔgɔn bɛ u sen dɔ yan walasa k'u ka tile baara daminɛ. N'i y'a ye i b'a fɔ sanubɔyɔrɔ k'a sɔrɔ nin sinfin ninnu bɛ ka cɛncɛn de bɔ. O min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ so, babili ani yɔrɔ caman jɔli la. Nka cɛncɛn sɔrɔli tɛ taa gɛlɛya kɔ. Ousmane Sissoko b'o ɲɛfɔ. Bon, n'i y'a mɛn ko cɛncɛn yɛrɛ kɔni dɔrɔn ale tɛ se ka sɔrɔ ni pigazi tɛ. Bon, yani ka se pigazi yɛrɛ fɔlɔ ma, pigi ni dabaw bɛ baara kɛ fɔlɔ pour que ka se ka yɔrɔ nettoyer jusqu'à ce que ka se cɛncɛn ma. Donc n'i sera cɛncɛn ma, kuru o bɛ se ka pigi da kari comme cɛncɛn yɛrɛ fana ye fɛn ŋaɲama ye ale fana bɛ pigi da ɲimi ka ban. Donc n'a da banna an bɛ na n'a ye yan. Masini ni fɛnw yɛrɛ complet filɛ. Donc bɛ charbon kɛ tasuma la an bɛ pigi in gosi ka nun bɔ kura ye an bɛ taa an bɛ baara bɛ se ka kɛ n'a ye a bɛ cɛncɛn sɔrɔ diya a bɛ baara yɛrɛ fana nɔgɔya i bolo mais n'ale dagoyara chaque fois n'i mana n'a ye yan cɛncɛn baara tɛ se ka nɔgɔya. Ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ye nin baara bɛ ka to nin sinfin ninnu bɛ k'u dahirimɛ sɔrɔ. I n'a fɔ Idrissa Sidibe ale bɛ nin baara in na a bɛ san 5 bɔ. Kɔni bɛ k'an ka nasɔngɔ de ɲini dɔrɔn parce que n'an ye min sɔrɔ donc an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ tila de an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ ni 1000 don olu ta 500 anw ta 500 parce que n'o ma kɛ mɔgɔ tɛ sɔn ka baara kɛ parce que baara min don risque b'a la mɔgɔw tanyana a ka ca hali y'an filɛ yɔrɔ min na nin ye mɔgɔ tanyana a tɛ tɛmɛ san kelen tɛmɛna a ma mɛn sisan ɲɛ b'a la cogo min na an bɛ se k'an to baara la tan dɔrɔn yɔrɔ bɛ kari ka jigin. Lakanani o de kan ka bila sen kan walasa ka nin baarakɛlaw farati baara in kɔlɔlɔw ma. Mofa Sissoko. Mɔgɔ bɛ k'a kɛ u bɛɛ bɛ ka dahirimɛ ɲini donc dɔw bɛ yen olu bɛ bɔ jamana wɛrɛw dugu wɛrɛw la ka na donc ka baara kɛ ni samiya sɔrɔ u bɛ segin ka taa bon dugudenw yɛrɛ bɛ yan olu tɛ taa dɔw ye sow jɔ a la an kɔni bɛ laɲini kɛ pour que denmisɛnninw minnu bɛ ka baara kɛ kasara minnu bɛ ka denmisɛnninw sɔrɔ u ka se ka bali. Ka kɛɲɛ ni Madame Jalo Umu Modibo Keyita ka kuma ye nafaba de bɛ kulu la sabula a bɛ na ni dugukolo basigili ye o de kama kulu cili bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye. Ale ka baara ɲɛsinnen bɛ lamini tagali ani waati yɛlɛmani kɔlɔlɔw kɛlɛli ma. Kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka kɛ dugukolo yɛrɛ tiɲɛni ni dugukolo tiɲɛna sɛnɛ tɛna se ka kɛ a bɛ na ni jumɛn a bɛ na ni ja ye a bɛ na ni jumɛn a bɛ na ni famine ni a kulu tɛ yen fɛn minnu kun y'a sigifɛnw ye olu bɛ tunu. Hali ni cɛcɛbɔ baara in lakodɔnnen tɛ jamana marabagaw fɛ ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ kɛlɛ kɛ ka taa fɛ walasa ka nafa sɔrɔ baara in na don nataw la. Pascal Traoré, VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Kita.